Ani sɔgɔma. Assalamu alaikum. Maman la conseillère née, maman nationale née, maman Africa. C'est encore moi. Maman la voix des sans voix. C'est toujours moi. Mais malien tena muso bela jelon fo. Mali kono ani Mali koka. Nga foli be malien tena muso bela jelon. Mais africain dem bela jelon fo. Munu be Afrique kono ani munu yɛrɛ be Afrique koka. Aka foli belebele ba pia. Ka bela jelon fo. Dante foli mina. Aywa. Donc on est chidene. Je suis la voix des sans voix. Aywa. Maliko, Malionko, Fanton. Desabakato, Yatimo, Falato, Filiato, Kokafo, Assimi Goïta, le président de la transition, colonel Assimi Goïta, Koka Fiena, premier ministre, Sugar Kugara Maiga, Koka Fiena. Koka Fiena de non connected, je suis maman la conseillère, je suis aussi la voix des sans voix, donc Koka Fo Yana. Kokombe ka malin kono. Akadugonte mashila. Akadugonte mashila. Ni mun kala ministry ye doro obesinga malin na folo o shunye to ko suku bela jelena ka mara karafe. Ka solo kana masake place nyine na ware shunye ne. Ni mun kala ministry, ni mun kala directeur financier ko dafu, ni mun kala yodoro obesinte no kana folo shunye kaka parti financier. Ni mun kala ministre ale be na folo shun ibita sura ate parti la parti tablo kana folo shun ka shun ale laka to ya don kai na folo shun fato ya don kai na folo shun nyefento ya don kai na folo shun klogoro ya don kai na folo shun parti tablo ate parti la o de ba fo sisa kale bina mali fanga nyine ala colonel Assimi Goïta kana mali fanga nyanyini kana bodala Sugar Kugara Maiga Malion koko ka fienda fli bagato koko ka fi muni ye flia bagato koko ka fina falato koko ka fi yatima koko ka fi munu chesala norla olu fana koko ka fina keren la ko mami ye faso na folo shunye mami ye kulanga ke faso na folo la mami ye faso na folo ke numero bay ka ben akelen dama na ma se ka tigra moko mine ka aboloja akana aka anga na folo fono ka da ama ka akana so nyejugu nyenyumanka atigra moko ki kambo mali fanga nyine nofe akara fanga nyine fenfen député wo maire wo conseiller wo président sigi kono ko kumate parce que mami ye faso na folo shunye faso de njugu matemalika mami ye faso na folo ke nebro bay kaka abe akelen dama faso de njugu matema aka. Comment ça fait-il que o faso de njugu kan na folo shunye kunu parce que ale ministre ye o ka fo bi kabi kambo fanga nyine no fe. Aywa. Les 9 sages de la Cour constitutionnelle. Ça je suis sur le gansene na folo ko quelqu'un qui est sage là. Soit atiki shi korobela ka se nouveau moment ate so mana kuma blentukun ou bien soit atiki ka demsenia ala ye hakili do dama mun ya ato a hakili sigila kwa parce que bamanan côté ko demseni tika ko nyuma ka be moroba degen noni o koro mi comme même étant jeune on peut être sage. Donc les 9 sages de la Cour constitutionnelle Malion Koko ka foyena par la voix de maman, la voix des sans voix. Voilà. Maman la conseillère, maman nationale, maman Africa. Ka fo les 9 sages yana. Ku kana son nyejugu nyenyumanka. Mamu ye jamana na folo nshuye. Fo fatoni laka ni klogoro ni nyefiento ya don ka ya shwe. U kana son abada ko ka dossier mine. Awo. Parce que an se ka so ama blé, an se ka jena blé, trop c'est trop. Kanga na folo shunye, kanga na folo ke numbrumba ka ben ikelen dama, kanga na fuba clan, anga na folo clan ini isomogo ni nyogonche, ka fanga ke ma famille d'abord ye. O ka clan tukuni ka wuli kale bina fanga nyini. Jabaru masa. O ma se ka mine ka anga wari babolo.
k'a wajibiya a kan ka wari segin a nɔ na. A kana sɔn sa k'o ka dossier minɛ ko k'i kan bɔ faso nɔfɛ. Parce que fasoden jugu de b'a accompagner. Il faut le dire, hein. Maa min ye nafolo suɲɛ ni e tugul'o kɔ k'e b'o soutenir k'e bɛ taa voter o ye i fana kɛra fasoden jugu ye. Parce que zon don ale ye suɲɛni kɛ ale ye zon ye. Mun y'a bolofɛn san o ye zon ye. Mun b'a sutura o fana ye zon ye. Wa ani mun bɛ jɛ k'a dun fana o fana ye zon ye. Donc faso nafolo suɲɛbaga zon don. Ani mun bɛ jɛ k'a dun o ye zon ye. Mun b'a sutura o ye zon ye. Wa mun fana bɛ ban k'a minɛ o fana ye zon ye. Oh, il faut le dire, hein. Seuls les voleurs, c'est comment dire là? Seuls les voleurs se soutiennent. Voilà. Seuls les voleurs se soutiennent. Seuls les voleurs, comment dire là? Se collaborent. Donc, de grâce, aïe hina malion là. Aïe hina malion là. Aka hina filia bakatɔ la, aka hina yatimɔ la, aka hina dɛsɛbagatɔw la. Aka dɔn k'a fɔ jamana nafolo a kan ka tila jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ de. Mais maa kelen, maa fila, maa saba o de bɛ jamana nafolo ta k'a suɲɛ cogo sugu bɛɛ la ka tila ka na fɔ tuguni k'ale bɛna masakɛya ɲini. E ye ministre-lama, an ye e tiɲɛni kɛ nɔ ye. Ni e ye masakɛya sɔrɔ, e tɛ Mali tɔnɔmada. I bɛ Mali feere ka tɛmɛ n'i sen fila ye. Donc Mali ɲɛmɔgɔ, transition ɲɛmɔgɔ, Assimi Goïta, premier ministre Sogɛl Kuka Mayiga, les 9 sages de la cour constitutionnelle, ko k'a fɔ an ɲɛna, awɔ, par ma voix, ko k'a fɔ an ɲɛna k'aw kana sɔn ɲɛjugu ɲɛɲuman kan minnu ye an ka jamana nafolo suɲɛ k'olu ka dossier minɛ. U ka dossier kan ka rejeter depuis cour constitutionnelle la. Wa fasoden jugu o de bɛ tugu fasoden jugu kɔ. A y'a wari suɲɛ a bɛ taa n'a ye sisan nɔ fasoden jugu ani olu bɛ jɛ k'a tila. Parce que o de kɛ wari b'a kun na an bɛ campagne k'i ye an bɛ campagne kɛ a y'an ka wari de suɲɛ an b'a minɛ an b'a dun. I bɛ ka haramu de minɛ k'a dun. I tɛ se ka jugement kɛ dɛ. Ala de bɛ jugement kɛ. I tɛ se ka jugement kɛ dɛ. N'i ye haramu minɛ k'a dun dɔrɔn i kɛra haramudunna de ye. O tɛ se k'a jɛ e kɔnɔ dɛ. Wa e b'a dɔn tigitigi ko nafolo minnu b'a bolo ni a ka baara kɛlen tɛ a wɔsiji tɛ fantɔnw ka nafolo fantɔnw ka hakɛ a kɛlen bɛ k'o de fara ɲɔgɔn kan ka fantɔnw kumaniya la kunun o bi k'ale bɛna fanga ɲini n'o nafolo ye. E maa min bɛ a dɛmɛ o fanga ɲini na i bɛ ka haramu dun n'i ye wari don fɛn fɛn na i ye haramu de dun. A jeli o i ye haramu de dun a ma jisa o i ye haramu de dun maa ye maa mɔgɔ min ye wari suɲɛ n'i y'a bolo fɛn dun dɔrɔn i ye haramu de dun. Donc k'a fɔ maliyɛn cɛ n'a muso ye denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan e b'a dɔn tigitigi ko karisa a wɔsiji tɛ nin wari in y'a bolo homme d'affaires tɛ a m'a sɔrɔ tiɲɛ ye fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ fo un simple fonctionnaire malien qui connaît le salaire des Maliens, c'est très bien qu'un Malien, même s'il a fait 20 ans comme ministre, s'il est honnête, allez k'a yɛrɛ balo, k'a denw balo, k'a muso balo, k'a muso somɔgɔw balo, k'a yɛrɛ somɔgɔw balo, k'a denw bila ka taa école da gɛlɛnw na, o tɛ se ka wari mara cogo si la k'o bɛ kɛ du jour au lendemain millionnaire ou bien milliardaire k'a bɛna campagne présidentielle financer. C'est de l'argent volé. Wa an ka wari n'i y'a suɲɛ kɛ an b'a fɔ k'i y'a suɲɛ i ye zon ye bi i ye zon ye sini wa maa min b'i sutura o fana ye zon ye maa min b'a wari minɛ ka dun o fana ye zon ye a bɛɛ ye haramu de ye wa haramu o sara ye jahanama de. Awɔ il faut le dire dɛ haramu dunbaga a sara ye jahanama de ye. Par la même occasion ko k'a fɔ procureur ɲɛna Mali procureur bɛɛ sans exception ayiwa outrage tɛ dɛ outrage tɛ. La délicate de parce que je suis maman la conseillère, maman nationale, maman Africa, maman la voix des sans voix. Ko k'a fɔ Mali procureur ɲɛna k'a bɛ ka mun de kɔnɔ n'a ta haute saisie dɛ. Hey, ministre y'an ka wari kɛ namuruba ye k'a bɛn u d'a ma. Président kɔrɔ y'an ka wari kɛ namuruba ye k'a bɛn u d'a ma. U denw ye kulonkɛ kɛ an ka nafolo la yan.
ne ko mun na a tɛ se ka Sud-Afrique ladege dɛ Sud-Afrique président Jacob Zuma 15 mois de prison ferme mun na a tɛ se ka Mauritanie ladege dɛ Mauritanie président kura président kɔrɔ o y'a minɛ Mamadi Dabo b'a kan ne ko mun na a tɛ se ka olu ladege ne ko a t'an ka waritigiw ninnu a t'u minɛ mun y'an ka wari suɲɛ disons mun y'an ka nafolo suɲɛ jamana nafolo suɲɛ mun na procureur a tɛ wuli ka aw autosaisir o dossier la ni m'a fili ni m'a ɲinɛ a fɔra ne ɲɛna ko la justice est indépendante justice sirilen tɛ maa si la a sirilen tɛ président Assimi Goïta la a sirilen tɛ premier ministre la a sirilen tɛ ministre la a sirilen tɛ député la on a dit que les juges sont indépendants les procureurs vous êtes indépendants pourquoi a tɛ wuli ka an minnu ye anw fantanw anw yatimɛdenw anw falatɔw minnu ye anw ka anw veuve filiabagatɔw minnu ye anw ka jamana nafolo ta k'a dun ko foyi tɛ bɔ a la mun na procureur a tɛ wuli k'a jira anw fantan na k'a fɔ ko fɛn bɛ bɔ a la dɛ parce que ko aw y'a ka kalan kɛ de ko kana justice de tilen Mali kɔnɔ ko ka injustice kɛlɛ ko impunité zéro n'i ye Mali nafolo dun i b'a fɔɔnɔ procureur Mama la concert n bɛ k'aw wele dɛ k'a ka wuli aw ka auto dossier ni autosaisir dɛ hey ayiwa ko fɛngɛ ko présomption d'innocence ko bɛ yen wa ayi n'o bɛ yen ne kɔni b'a dɔn Yamusa Kamara a ka livre in a y'a détaillé dɛ comme tubabu ko ten qu'il n'y a pas plus sourd que celui qui ne veut pas entendre il n'y a pas plus aveugle que celui qui ne veut pas voir sinon Mali procureur a ye nin mɛn dɛ Yamusa Kamara ka livre in a y'a détaillé dɛ ka tila ka tɔgɔ fɔ ka barakolon ci k'a filenkolon ci k'a fɔ dunun na k'a fɔ bala la a bɛ mun de kɔnɔ n'a ta autosaisir o dossier la dɛ livre in sɛbɛnna dɛ ayiwa il y a un témoin un accusé Mali justice Mali procureur a bɛ mun de kɔnɔ dɔ kɛra anw fantanw kan sa o bɛ ka anw k'u dabiri anw fantan joli da k'a sɔn jamana nafolo bɛɛ de t'a dɔn nul n'est au-dessus de la loi jamana nafolo maliyɛn bɛɛ de t'a dɔn pourquoi mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nemurubɛn k'a bɛn ale n'a ka clan dɔrɔn ma parce que k'ale kɛra ministre ye ou bien parce que k'ale kɛra président ye ou bien parce que ale kɛra député ye mais pourquoi Mali procureur pourquoi a tɛ hinɛ anw fantanw na a tɛ hinɛ anw yatimɛw la a tɛ hinɛ anw falatɔw la a tɛ hinɛ anw filiabagatɔw la ko se t'anw ye dabali t'anw ye anw jigi ye aw procureur de ye anw jigi ye aw jugew de ye ni jugew tɛ jamana bɛ kɛ fɔ ko kungo kɔnɔna ni procureur tɛ jamana kɛ fɔ ko kungo kɔnɔna na c'est la loi du plus fort donc aw ka kalan o bɛ se ka kɛ fu ye procureur aw ka kalan o bɛ se ka kɛ fu ye a tɛ wuli aw ka jɔyɔrɔ fa aw ka fasow fantanw ɲɛji cɛ an ka ɲagara fɔ aw kunna a tɛ wuli aw ka dɛsɛbagatɔw ɲɛji cɛ an ka trophée da aw ma a tɛ wuli aw ka filiabagatɔw ɲɛji cɛ ala n'i ye Mali filiabagatɔw ye bi f'u hinɛ b'i minɛ minnu cɛw bɛ t'u nin di Mali ko la mais tellement que dɔw kɛlen bɛ ka Mali nafolo kɛ nemuruba k'a bɛn u dan ma hali olu ka hakɛ u tɛ se k'a sɔrɔ procureur an ye jɔyɔrɔ ye aw de ye dɛ ni président ma se ka fɛn kɛ n'o ye président de la transition Assimi Goïta ni premier ministre n'a ma se ka fɛn kɛ n t'a dɔn pourquoi o tɛ se ka fɛn kɛ aw nana ko jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ tɛ une poignée de personnes ye dɛ parce que une poignée de personnes olu ka hɛrɛ tɛ se ka kɛ bɛɛ ka hɛrɛ ye dɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ka hɛrɛ de ye hɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya fantômes qui constituent aujourd'hui plus de 50% de la population malienne. Olu fantômes, dɛsɛbagatɔw, falatɔw, yatimɛw, filibagatɔw, olu de ka nafolo bɛ ka tarabaso. Olu de ka hakɛ bɛ ka tarabaso ka b'u bolo. Au profit des incompétents, des corrompus. A t'a lajɛ sa. Dɔ kɛra jajiri fasala sa. A tɛ to an ka ɲangara fɔ aw kunna procureur. A tɛ to an ka trophée désigné aw ye. An ka ɲangara fɔ aw kunna. Ka trophée d'a ma. Mali procureur. An bɛ kasi la su ni tile dɛ. Kungo banna, minɔgɔ banna, sɛgɛn b'an kan, an tɔɔrɔlen. N'a fɔra an ka nafolo dɔ bɛ ka ta k'a dun ko fɛn tɛ bɔ a la. A tɛ wuli a k'aw jɔ. Outrage tɛ dɛ. Outrage tɛ.
mais nin ye de komi n'a fɔ ni kɛlɛkɛden ne bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la i b'a a ma balimaya pour que ka dusu don a kɔnɔ a ka taa ni cɛfarinya ye kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ne fana bɛ ka Mali procureur Mali juge ne fana bɛ ka ɲangara de fɔ aw kunna sisan ka dunu ni bala fɔ aw ye sisan pour que aw ka se ka dusu aw ka wuli ni dusu ye aw ka taa kɛnɛ tiɲɛ sira kan n'o ye minnu y'an ka nafolo in détourné aw ka t'u minɛ aw kɔni dɔ t'u kaso la ayi a y'a sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ k'a sen jɛra a bolo jugu y'an ka nafolo de suɲɛ dɔrɔn u kana n'an ka nafolo ye n'i y'a mɛn i bɛ taa campagne kɛ wari de b'i bolo a kɛ n'i yɛrɛ halala wari ye mais jamana nafolo min i y'a suɲɛ nin a rembourser fɔlɔ donc o de kun don ka fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ye ka fɔ Mali jugew ye ka fɔ Mali procureur ye a y'a autosaisir nin dossier ninnu na a ka nin dossier ninnu a ka na n'u ye a ka wala mun y'an ka nafolo suɲɛ u k'an ka nafolo rembourser pour que fantanw dɛsɛbagatɔw falatɔ yatimɛw filiyabagatɔw u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na parce que jamana in mun kɔnɔ k'a fɔ pétrole bɛ yen sanu bɛ yen uranium bɛ yen quoi nin bɛɛ bɛ jamana min kɔnɔ gazi bɛ yen nɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw de bɛ sɛgɛn c'est parce que quelque part il y a mal gouvernance et c'est parce que quelque part impénté tɛ ka kɛlɛ ni impénté ma kɛlɛ jamana tɛ ja sa parce que maa si tɛ sɔn ka baara kɛ ne bɛ wuli ka baara kɛ dɔ bɛ ka nafolo kɛ a yɛrɛ kelen ta ye ne bɛ se ka baara kɛ cogo jumɛn ça ne peut pas me motiver a tɛ se ka motiver cogo si la pour que n ka motiver ko fo n k'a ye k'a fɔ bɛɛ de bɛ ka baara kɛ la wa nafolo bɛ ka tilan bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais ne bɛ ka n yɛrɛ faga baara la dɔ bɛ ka nafolo kɛ a sago ye ne tɛ se ka motiver o de kama bi Mali kɔnɔ yan dunko juguya ni baarakɛbaliya dɔrɔn ɲɔgɔn bɛ Mali kɔnɔna na parce que dunko juguya ne tɛ se ka e ye dunko juguya la k'a fɔ ko ne bɛ baara kɛ o non ne fana bɛ ban baara ma parce que je ne peux pas travailler comme ça gratuitement pendant ce temps quelqu'un est en train de bouffer l'argent de tout un peuple. Donc président de la transition Assimi Goïta, colonel Assimi Goïta, surasiya la justice kan ka kɛ surasiya kɔnɔ surasiya la ordre kan ka kɛ surasiya kɔnɔ rigueur kan ka kɛ surasiya kɔnɔ affinité tɛ surasiya la sentiment tɛ surasiya la donc colonel Assimi Goïta fantanw ko yatimɛw ko dɛsɛbagatɔw ko falatɔw ko filiyabagatɔw ko k'a fɔ Assimi Goïta i k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ mun y'u ka nafolo minnu suɲɛnen bɛ tan i ka nafolo u minɛ mɔgɔw minɛ k'an ka nafolo minɛ u la i k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ u b'o dɔrɔn de ɲinina ko olu ka bila u ka hakɛ kɔnɔ surtout minnu cɛ yɛrɛ sala nɔri na minnu denw sala nɔri la u taara sa Mali ka kunnawolo kɛnɛ de kan vraiment olu somɔgɔw kan ka bila u ka dora de kɔnɔna na ko wari bɛ yen dɛ parce que on peut pas dire que le Mali c'est un pays pauvre pendant que c'est temps des généraux milliardaires des ministres milliardaires comme ça là homme d'affaires tɛ fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ c'est parce que quelque part u y'an ka wari de ta donc an ka wari ka minɛ o la ka fantanw bila u ka dora kɔnɔna na donc o de kɔni kun don je suis la voix des sans voix maman la conseillère maman nationale maman Africa mais malien cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo surtout Mali den ɲumanw n ka foli bɛ Mali den ɲumanw de ye minnu ko Mali bɛ jɔ tiɲɛ kan n ka Mali den ɲumanw dɛ Mali le ko tɛ fana ko n ka foli k'u ye ko n b'o bɔ Mali ko tɛ ko n b'o bɔ ko n ka foli k'ale den ɲumanw ye minnu bɛ fɛ k'ale jɔlen ye minnu tɛna ale tɔnɔmada minnu tɛna ale tilan fiyewu ko n k'u fo dante foli min na wa aw ka foli bi yan su ani tile a ye taa fɛ dɔrɔn a ye taa fɛ jamana in ka jɔ jamana in ka ja bɛɛ k'a fɔ alhamdulilayi o de ka ɲi mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ bɛɛ ka sɔrɔ de sɔrɔ ye o tuma na asalamu aleykum